Flabagaw fo ni tan bi ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ye ka bi yana fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira ka fɔ k'aw bɛ ka Mali kunnafoni .net TV de lajɛ ni wagati na bi an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ na kɔfilɛ kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ an ka kokɔrɔw tabiya kɔrɔw ka olu ta k'u yanga an ɲinalen don fɛn minnu kɔ ka se k'olu sankɔrɔta k'u don bala yalasa sini ma sinikɛnɛ an ka siniɲɛsigi bɛ se ka nɔgɔya wali kelen fɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ bi n'a ka jugu an ka hadamadenya ma a bɛna dankari k'a la an bɛ se ka olu fɛnɛ bila cogo min na ka ɲumanw ta siniɲɛsigi a bɛ se ka lasabati denmisɛnw bolo cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na an delinan ko tɛ min ɲɛ an y'o de kɛ bi bari kɔfilɛ kɛnɛ a tɛ wuli ka yala ten an tɛ ten ko kɛ kun de b'an ka taama bɛɛ la bi fana an wulila ka se an balimamusow ma an bɛ n'u ɲininka a n'an baw k'u ɲininka u hakilina na bari n'i ko jamana i ko muso n'i ko dugu i ko muso n'i ko sigida i ko muso n'i ko du i ko muso bi baro bɛna kɛ fɛn jumɛn kan uniforme ko kunungo n'an y'a ta k'a lajɛ uniforme ye fɛn jumɛn ye ka fini kelen kalan fini min ɲɔgɔnna bɛ bɛɛ bolo bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka fini min don i kan na a bɛ fɔ o de ma nanzarakan na ko uniforme o tuma na an ka sigidaw la an ka togodaw la an ka duw kɔnɔ a ka ca fɛ faso ɲɛnajɛ mana se don min n'o ye yɛrɛta fanga don ye 22 septembre a ka ca ala fɛ uniforme bɛ tigɛ o don tari kelen 8 mars mana se uniforme bɛ tigɛ o don tari kelen seli la kabila kelen bɛ jɛ k'a fɔ an ka nin fini san ka di an ka denmisɛnninw ma bari n'i ye kunun ta k'a lajɛ duw bɛɛ lajɛlen bulonda kelen donda kelen bɔda kelen bi an tɛna se ka caman fɔ a ko la an bɛna kuma lase an balimamusow ma bi an n'an balimamuso dɔ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛna kuma tɛnku a la a yɛrɛ hakilina ye fɛn jumɛn ye uniforme ko in kan bari a ko warala kojugu kununko kelen kun don bi i bɛ taa sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ la i b'a sɔrɔ denkunikɛyɔrɔ la hali den solosiyɔrɔ la i b'a sɔrɔ yen a bɛ kɛ complet kelen complet fila complet saba fo complet naani a dɔw la fo complet duuru a dun se tɛ bɛɛ ye nka anw tɛna se ka fɛn fɔ o la kanubajamaw bɛ yen nɔ bari fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ musow de bolo an bɛna olu lamɛn ne ba ye ne sɔgɔma kɔri baasi t'i la nse e bɛ ɲama k'i tɔgɔ ni jamu f'an ye ne tɔgɔ Jɛnɛba Kulubali ni Kulubali Jɛnɛba an wulila ka se ma juguman tɛ an bɛna uniforme ko ye sigidaw la kɔɲɔ mana wuli uniforme ko kuma bɛ fɔ denkuni mana wuli uniforme ko kuma bɛ fɔ kununko uniforme kun bɛ dan kelen de ma wali fila ni bi an ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ saba ni naani ni duuru ye e hakilina ye fɛn jumɛn ye o kan ne kɔni hakilila ye mun ye diɲɛlatigɛ filɛ a bɛ ka gɛlɛya ni kungo sela an ma uniforme an kana tɛmɛ kelen kan o ye ne hakilila ye hali ne yɛrɛ den ka kɔɲɔ sigi la hali musɔrɔ ne t'a yira mɔgɔ la barisa i bɛ ko jateminɛ i yɛrɛ de ma o ye ne hakilila ye i bɛ ko jateminɛ i yɛrɛ ma i n'a fɔ cogo di wagati dɔ a ka wusa wagati dɔ a ka gɛlɛn o ye ne hakilila ye ayiwa e Jɛnɛba Kulubali hakilina ye ale ko wagati dɔ bɛ nɔgɔya mɔgɔ ma wagati dɔ tɛ nɔgɔya mɔgɔ ma o b'a yira k'a fɔ ko adamadenw tɛ kelen bolodenkɔni duuru olu ma kɛɲɛ cogo min na maninfinw tɛ se ka kɛɲɛ o tuma na e hakilina ye uniforme ko a ka nɔgɔya wa a ka dabila yɛrɛ de a ka dabila Kulubali i ni ce a diyara an ye kosɛbɛ o diyara an ye Kulubali ayiwa an balimaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an bɛ ka taa o tagabolo kelen de la hali sisan nɔ an sera an balimamuso wɛrɛ ma ale fana bɛna a tɔgɔ n'a jamu f'an ye a hakilina ye fɛn min ye uniforme ko la ne k'o f'an ye ne ba ye ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ i bɛ ɲama i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Bintu Siribe nin kɛlen nin ye fila ye dɛ nin ma kɛ Kulubalilaka ye nin sen dɛ Bintu hakilina jumɛn bɛ e la uniforme ko kan uniforme cayali ko kan
hakilina min bɛ ne la uniforme cayali ko kan ne yɛrɛ bolo ni kora ko bɛɛ k'i ka position ko kɔɲɔko la mun ka di ne ye an ka kɔɲɔ simple kɛ n'a ye kɔɲɔ simple kɛ sisan e den ka kɔɲɔ bɛ ka kɛ a ka di ne ye ka taa 2000 d'e ma ne ye uniforme yira ne bɛ 2000 don uniforme na ne tɛ 2000 sɔrɔ ka taa d'e ma normalement ne dun ka kan ka fɛn kɛ mun ka ca ni 2000 ye ni se kɛra ne yɛrɛ ye ni mɔgɔ min ko k'a tɛ uniforme ko dabila uniforme kelen parce que ni uniforme cayara sisan bogotigi 3 bɛ ne bolo ne b'a san ye k'a san o 3 ye ka kalo 3 ye ko ma caya a ma nɔgɔn o sano e hakilina kɔni ye min ye a tɛ ɲa min kɔ ko kɔɲɔ ka kɛ simple ye a ka dabila uniforme ko de ka bɔ a la o de y'a simplement yɔrɔ ye ayiwa i Siribe tari i bɛ Kulubaliya la ayi ne Siribe ayiwa kanubagaw ayi o t'a la fiyewu kanubagaw aw ye Bintu Siribe fɛnɛ ka hakilina mɛn an ma tila hali sisan an n'an balimamuso wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa kanubagaw n ye min fɔ aw ɲɛna uniforme ko in de don hali sisan an ma tila an n'an balimamuso dɔ ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛna a fɛnɛ ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na hakilina min b'a la uniforme cayali ko kan kɔɲɔyɔrɔ ni denkuni yɔrɔw la an ka bi kunkokɛ yɔrɔ yɛrɛ la a bɛna o fɔ an ye ne ba i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la ala kana baasi k'a la e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Aïssata Nasari Aïssata Nasari Aïssata e hakilina ye fɛn jumɛn ye uniforme ko kan uniforme cayali ko an ka kunkokɛ yɔrɔw la bari n'i ye kunun jate minɛ a man ca mais bi a bɛ ka caya kojugu a cayara an denbaw yɛrɛ de y'a caya denbaw yɛrɛ an ka hakɛ don kɔɲɔko la kɔɲɔ dépassera kojugu kɔɲɔ finiko cayara a dépense bonyana hali n'a ka di min ka kan ka taa 4000 d'i ma o tɛ 4000 sɔrɔ ka d'i ma parce que n'i ko ko uniforme bɔra sisan ko ka sanni a dun bɛɛ ye 2000 finiw ye a vax ko ka dɔgɔ est ce que a bɛ sɔrɔ ka jabi la ka bolomafara sɔrɔ ka tila ka minɛn siri denmuso kɔɲɔ yɛrɛ an ka jateminɛ est ce que fini kan ka bɔ a la min kan ka san ka yira diɲɛ la parce que minɛn siri b'a la a ma nɔgɔn n'an balimaw kɔni n'u sera ka dɔ bɔ uniforme ko la ni kɔɲɔ bɛ a ka fɔ den kɔɲɔ bɛ denba bɛ k'i labɛn i ka labɛn cogo la an ka taa den kɔɲɔ kɛ min se ye min ye o k'o kɛ n'i ye 2000 fini bɔ ne ka n'o tɛ kunun ko den kɔɲɔ ko kun gɛlɛman kun b'a la a kun ka nɔgɔn kojugu mais bi denbaw yɛrɛ de y'a caya kɔɲɔ kelen i bɛ se ka sɔrɔ uniforme 3 b'a la bon a uniforme tilancɛ bɛɛ ye 2000 fini de ye tilancɛ bɛɛ de y'o ye mɔgɔ kelen 5000 don e ka den kɔɲɔ fini na kɔni o tɛ se k'a yɛrɛ labɛn tuguni ka tila ka nin den labɛn ka nin labɛn a ma nɔgɔn denbaw ka segin u kɔ an ka segin an kɔ an k'an denw kɔɲɔ kɛ hɛrɛ la o de ka d'an ye Aïssata i ka hakilina faamuyara ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka hakilina ɲuman di musow ma ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ latigɛ ko ɲuman d'a ma ayiwa an balimaw nin ye an balimamuso dɔ mankan aw y'ale fɛnɛ ka hakilinaw lamɛn an ma tila hali sisan nɔ an bɛ sen na yaala la bi ta in kɔni a mana fara min na an b'o lakale ɲɔgɔn ye ayiwa an balimaw an y'a fɔ ɲɛna cogo min na n'an balimamuso dɔ fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛna ale fɛnɛ ɲininka a hakilina la uniforme caya kojugu kunkokɛyɔrɔw la mun de bɛna kɛ wali a kɔlɔlɔ ye fɛn jumɛn ye an ma n'o ye nafa min b'a la ni nafa t'a la ne ba i ni sɔgɔma e tɔgɔ ni jamu Maimuna Jabate e hakilina ye fɛn jumɛn ye bon ne kɔni hakilina an musow kɔni b'a kɛ a man ɲi a kɔni man ɲi ka da mun kan a ko ka ca mɔgɔw ma et puis uniforme den kelen uniforme 3 mɔgɔ kelen kunko a cɛ man ɲi n'a bɛnna hɛrɛ ma n'a y'i sɔrɔ nɔgɔya la i bɛ se k'a kɛ mais n'a m'i sɔrɔ nɔgɔya la wajibiyalen tɛ o i ka hakilina faamuyara i Jabate an b'i fo ayiwa an filɛbagaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na o kelen de don bi an kun bɛ kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ an ye fɛn min sɔrɔ uniforme ko kan k'a yira aw la k'a da jira k'a fɔ a ka kan bi musow an ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa de diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa de buna adamaden n'i ye ko nɔgɔya i yɛrɛ ma ala b'a nɔgɔya i ye n'i y'a gɛlɛya ale fɛnɛ bɛ tugu i kɔ o gɛlɛya kelen sira kan dɛ donc an k'a lajɛ an ka ko nɔgɔya den kɔɲɔ a kun tɛ cogo min na kunun a bɛ ka kɛ ten de bi
kunun ko uniforme ko kun waralen tɛ a kun bɛrɛ bɛnnen don mais bi uniforme ko bi ka kɛ damatɛmɛ wale ye an k'a lajɛ an k'an kɔfilɛ dɔɔni an k'an kɔfilɛ an bɔnnaw na an k'an kɔfilɛ kunun ko Mali la an k'an kɔfilɛ k'a dɔn k'a fɔ bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bin fɔ an ka bɛn kelen ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra an ka ba Maliba bɛ ja ni kun y'an ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ aw k'an bɛn